بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بركة واستعانة كالكلام دمني مسبالو تعالى تقوي ألم كرجين نما لبولين تجيه ni o ala kɛra kiyama nɛma kɛrɛnkɛrɛnnen tigi fɛnɛ ye kuranɛ suran 114 bisimilahi rahmani rahim fɛnɛ nana siɲɛ 114 nka nana suran 113 o de daminɛ la suran kelen bɛ a mana o la an y'a fɔ ka caya n'o ye suratu tawba ye nka bisimilahi rahmani rahim suran kelen wɛrɛ bɛ yen n'o ye suratu naml a nana o kɔnɔ siɲɛ 2 suran daminɛ ani suran camancɛ suratul jinni ne jinɛw kofɔli suran ye kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ Alahu Taala ye suran 2 bɛ tɔgɔ da adamadenw na suran dɔ bɛ yen ko suratul insan hal ata ala al insan hinun min ad-dahr lam yaku shay'an madhkura suran wɛrɛ bɛ yen ko suratul nas qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas o suran bɛɛ lajɛlen ye adamadenw kofɔ sura de nka suran kelen wɛrɛ yera ala y'o tɔgɔ da jinɛw la n'o de ye nin sura ye ko suratul jinni jinɛw kofɔ sura o kɔrɔ limaniya jɔsen dɔ ye an ka da la ko jinɛw bɛ yen n'o tɛ kuma cayalen bɛ an ka bi waati la dɛ dɔw yɛrɛ ko jinɛ ko tɛ tiɲɛ ye sariya la n'i ye jinɛ ko nkalontigiya dɔrɔn i kafiriyara ala ye jinɛ ko fɔ ka sabati kuranɛ na jinɛ bɛ don mɔgɔ la cogo min kira y'a fɔ hadisa la ni e ye fɛn dɔ fɔ ko jinɛ ko tɛ tiɲɛ ye o b'a yɛrɛ k'a fɔ i y'ala sɔsɔ i y'ala kira sɔsɔ sallallahu alaihi wasallam jinɛ bɛ yen jinɛ ko ye tiɲɛ ye an ni jinɛw bɛ jɛ fɛn caman na a bɛ se ka kɛ hali misiri kɔnɔ sisan jinɛ silamɛ dɔw b'an cɛ la u nana darisu lamɛn ka d'a kan o fana b'u ka kalan caman de ta adamadenw fɛ n'o tɛ jinɛw dan ma hiji t'a dan ma an bɛ hiji kɛ waati min na jinɛw fana bɛ hiji kɛ waati kelen de an bɛ don ɲɔgɔn na olu waatiw bɛɛ la misirila seliw la an bɛ don ɲɔgɔn na hali suguw kɔnɔ kuma dɔw la u bɛ se ka na sanni k'an fɛ mɛ an t'a dɔn ko jinɛw don nin bɛɛ bɛ kɛ parce que Alahu Taala ko innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum shetene n'a ka kabila la mɔgɔw jinɛw dun bɔra shetene de la ko bɛ aw ye yɔrɔ la aw ɲɛ tɛ da u ka yɔrɔ min na c'est jinɛ bɛ se ka yɛlɛma anw de tɛ se ka yɛlɛma mɛlɛkɛ bɛ yɛlɛma jinɛ bɛ yɛlɛma mais adamaden tɛ yɛlɛma dɛ adamaden tɛ yɛlɛma dɛ k'a fɔ ko karisa yɛlɛma ye waraba ye karisa bɛ waraba de bila an ɲɛkɔrɔ n'o tɛ a yɛrɛ ma bɔ mɔgɔya la dɛ karisa yɛlɛma ye sa ye karisa ye sa bila an ɲɛkɔrɔ n'o tɛ a yɛrɛ ma bɔ mɔgɔya la a ye dibilan de don i n'a cɛ n'o tɛ a ma bɔ nin na dɛ an bɛ bɔ ni mɔgɔya la tuma min n'an donna kaburu kɔnɔ k'an yɛlɛma k'an kɛ bɔgɔ ye n'o tɛ adamaden tɛ yɛlɛma dɛ ko karisa b'i yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ nin a b'i yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ nin e m'a faamu maa tɛ yɛlɛma adamaden b'a cogo de la ale tɛ yɛlɛma abada nka mɛlɛkɛ bɛ yɛlɛma jinɛ bɛ yɛlɛma ala ye nin suran tɔgɔ da suratu jin a jiginna maka fana ye aya 28 a jiginna ala kira ka sallallahu alaihi wasallam ka kira to maka walima yana ala kira ka hijira kɛ a jiginna ala kira ka sallallahu alaihi wasallam nka sura nin jigi sababuya dɔ de b'a la jinɛw o tun bɛ yɛlɛ yɛlɛ ɲɔgɔn sanfɛ n delila k'a f'i ɲɛna o bɛ taa mɛlɛkɛw ka kuma lamɛn mɛlɛkɛw bɛ kumaw la seli min kɛ ɲɔgɔn ma ko ala ko ten jinɛw bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn sanfɛ ka taa lamɛn ka na fɔ tiɲɛdalaw ni bugurigosilaw ye dugukolo sanfɛ nka waati dɔ kɛra ni jinɛw yɛlɛla sanfɛ dɔrɔn lolo yɔrɔ dɔ bɛ tigɛ ka jinɛw bɔ n'a ye k'a tigɛ ka bɔ n'a ye jinɛ si ma se ka yɛlɛ sanfɛ ja ala kira cira jinɛw t'o kalama ala kira de cira jinɛw t'o kalama o de kama o si ka jan dɛ jinɛw bɛ si min sɔrɔ an t'a sɔrɔ dɛ o bɛ mɛn ɲɛnamaya la kosɛbɛ anw de si ka surun wala an de si ka surun jinɛ ɲɛmɔgɔ de y'i kanto jinɛ kɔmɔgɔ dɔw ma k'a ye yala dugukolo tile bɔyɔrɔ a n'a binyɔrɔ masharika al-ardi wa magharibiha a tile binyɔrɔ a n'a a bɔyɔrɔ a ye yala ye fɛn dɔ de kelen bɛ yen mun bɛ ka anw bali ka yɛlɛ sanfɛ n'o tɛ nin tɛ gansan ye ale ye jinɛw de bila k'u ka yala dugukolo sanfɛ jinɛ gurupuw de fana bɛ yala u bɛ taa yɔrɔ bɛɛ la k'a lajɛ mun de kɛra na anw dɛsɛlen don ka yɛlɛ sanfɛ o tor'o la a nana ala ka ciden ni sahabaw de sɔrɔ tamaro tu dɔ la ala kira bɛ ka seli ni sahabaw ye ala kira bɛ ka seli min kɛ fajiri seli don o mankan bɛ kɔrɔta sanfɛ jinɛw sera kira ma yɔrɔ min na dɔrɔn sina k'u jɔ ten jinɛ y'u jɔ u bɛ ka kuranɛ kalan k'a lamɛn ala kira fɛ sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ fɛn fɛn mankan ka di kuranɛ la i b'a ala kira ladege de n'o tɛ i mankan man di ni kira ta ye
mahoma yi kuranɛ dɔn i bɛ ka alakira de ladege n'o tɛ maa si ma kuranɛ dɔn ka tɛmɛ alakira kan sallallahu alaihi wasallam. jinɛw y'u jɔ ka ala ka ciden lamɛn a bɛ ka kuranɛ kalan. alakira tilara yɔrɔ min jinɛw ma baara ni bila dagagirida la dɛ. ala ye kanda d'u ma minnu nana ci yɛrɛ la olu bɛɛ tuubira o yɔrɔ yɛrɛ bɛɛ la. olu bɛɛ tuubira ka kɛ silamɛ ɲuman ye. u seginna o de la sisan ka taa jinɛ minnu kun y'u ci ka taa k'u bɛ taa ci de fɔ olu ye. o taatɔ o ci de fɔ yɔrɔ walima u selen o ci fɔ yɔrɔ la u ye mun ye u ɲɛ la an'u tulo ye mun mɛn u b'o de lakale jinɛ tɔw ye olu kɔni sɔnna k'u yɛrɛ di ala ma ka kɛ silamɛ ye. jinɛ tɔ minnu ma sɔn fɔlɔ n'u murutilen don u bannen don u b'a ka kuma ninnu lakale u ye ka tila ka kangari da o ye. o kuma lakale ala y'o de kɛ suran ye k'o jigi alakira kan sallallahu alaihi wasallam. o suran de tɔgɔ dara sisan ko suratul jinni ko jinɛw ko fɔ suran u ye mun mɛn alakira la alayhi salatu wasalam n'u taara ala kale an bɛɛ lajɛlen kan kulomajɔ an fana ka dɔn mɛn ala. naam. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. قل الله تعالى قال كرام عليه السلام قل أفا سورة دورو دبي قرآن كنا من دمنا ركو قل سورة دورو أفلا إني سورة الجن ويقول أوحي إلي. أفلنا سورة الكافرون قل يا أيها الكافرون. أسمنا سورة الإخلاص قل هو الله أحد. أناننا سورة الفلق قل أعوذ برب الفلق. أدورنا سورة الناس قل أعوذ برب الناس. نين سورة دوري قرآن كنا من دمنا قل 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 قل. ni suran duru min fana filɛ ni kunna fɛn bɛ mɔgɔ la walima jinɛ bana bɛ a la mɛ a ma juguya i bɛ ni suran duru kala a tigilama kan i bɛ ni suran duru kala a tigilama kan walima i bɛ ni suran duru kala i yɛrɛ tigɛ kɔnɔ k'a jɔsi a tigilama fari la a ka ca ala fɛ a b'a yɛrɛ sɔrɔ a la nka n'a fɔra bana juguyara de ka tɛmɛ daminɛ kan o tuma na i bɛ don a kɔnɔ sa dɛ i bɛ don kuranɛ kɔnɔ de aya dɔ bɛ suratu bakara la f'i ka se o ma de aya dɔ bɛ suratu yunusu la f'i ka se o ma de suratu sɔfati f'i k'o bɛɛ fana kalan ani ka fara aya wɛrɛw kan walasa jinɛ min b'i nɔfɛ i b'a gɛn cogo min walima jinɛ min b'i ka mɔgɔ la i b'a gɛn cogo min n'a bɛ se ka lafiya ka bɔ a la kuranɛ bɛ jinɛ kɛlɛ dɛ wallahi fɛn man jugu jinɛ ma ka tɛmɛ kuranɛ kan nka an ka dugu bɛ fara santiri la o yɛrɛ jinɛ tɔ caya an ka dugu kɔnɔ yan a tɛ ten hali kunnafɛn kun tɛ maa min na sisan kunnafɛn b'a bɛɛ la ni ko o ko ma kɛ ala kama a ko bɛ kɛ funfun de n'o tɛ kuranɛ halisa a bɛ ka jinɛw kɛlɛ dɛ mɛ maa min bɛ kuranɛ kalan o ye jɔn ye a bɛ ka kuranɛ kalan cogo jumɛn na nin de bɛ lajɛ o wallahi nin de bɛ lajɛ mɛ santiri kun t'an fɛ yan waati min na mɔgɔw ye jinɛw furakɛ kuranɛ la mɛ an ka dugu bɛɛ kɛra santiri ye a bɛɛ fara a la an bolongo bɛna kɛ hɛrɛ de y'an ma o kɛra sababu ye ka jinɛw tɔ cɛse k'a jɛnsɛn an ka sigida la hali misiri kɔnɔ bi muso dɔ bɛ kulo dewu k'a ka kunnafɛn wuli jinɛ ka farinya ka don mɔgɔ nɔfɛ fo misiri kɔnɔ o fana kabako ye dɛ jɛnɛjɛkɛyɔrɔ la dɔw b'u bɔ k'u ben hali tɛ se ka seliji ta dɔ kɛrɛfɛ k'a kɛ kɔɲɔ i kana an ka jinɛw lawuli ni ji magara na dɔrɔn ko jinɛw bɛ wuli o tuma e tɛ ko dɛ mara la ne bɛ ko dɛ k'a ye ten maa tɛ se ka fosi kɛ ko jinɛ bɛ wuli jinɛ bɛ na o kɔrɔ an ka nin jinɛ ko ninnu jateminɛ dɛ adamaden ka kojugu mana caya ka bɛn niveau min ma ala fana b'o de lajarabi la sa o ma n'o tɛ iraki jamana kan amadu bun hanbali kunɲɔgɔn jinɛ furakɛla tɛ o sheikhul islam bun taymiya ye jinɛ furakɛ o imamu shafi'i a ye jinɛ furakɛ o ibn bazi ye jinɛ furakɛ kɛ alakira ye jinɛ furakɛ a hadisa bɛ yen mɛ an dɛsɛra dɛ wallahi an dɛsɛra ahmad bun hanbal don dɔ mansur ɲɛmaa kun don a denmuso balukuyara a filan bɛɛ furula nka denmuso binnen don so kɔnɔna la jinɛ b'a nɔfɛ a filan furula fo ka kɔnɔya caman kɛ mɛ ale yɛrɛ pirikɛralen don a da ka jinɛ sitɛnɛ kelen don k'a tɔɔrɔ a ye ci bila ahmad bun hanbal le ma a ko alimami ni ma ɲɛ ma jinɛ fɛrɛla n denmuso ma dɛ ne denmuso se ka fosi kɛ a ka ala bato adamadenya ala dɔgɔninw furula mɛ ale yɛrɛ bɛ so kɔnɔ yan jinɛ bana b'a la ahmad bun hanbal ye mun kɛ a bɛ seliji ta yiri samara min na a y'o de d'a ka kalandenkɛ ma ko taa jinɛ bɛ karisa denmuso la i ka taa fɔ jinɛkɛ ye ko ne ahmadu ko
k'a ka bɔ denmuso la a nɔgɔya sira fɛ n'a ma sɔn ka bɔ i ka kan ka nin samara kɛ k'a gosi n'a ye parce que ni jinɛ donna mɔgɔ la i bɛ gosili min da banabaatɔ kan ale yɛrɛ tɛ dimi si dɔn parce que a dimi bɛɛ bɛ da jinɛ de kan ale t'a si dɔn o waati la jinɛ de b'ale farikolo la o de bɛ présenter n'ale kaladenkɛ taara ɲɛmaa ka so kɔnɔ ko denmuso bɛ min k'a filɛ a bɛnna n'a ka jinɛ yɛrɛ wulilen kaladenkɛ kumara jinɛ fɛ ko n ka karamɔgɔ Ahmad bin Hanbal le bila ka na k'i ka bɔ denmuso nin na i k'a to yen a ka cɛlasigi waati bɛɛ tɛmɛra a kan n'i ma sɔn ka bɔ ko n k'i gosi ni samara nin e ko cogo di jinɛkɛ kumara banabaatɔ nɛ kan a ko kaladenkɛ t'a fɔ karamɔgɔkɛ ye k'a kana a yɛrɛ sɛgɛn a kana fɔ hali k'ale yɛrɛ bɛ bouger kana k'a fɔ ko ne ka bɔ denmuso nin na ko dama yɛrɛ tɛ hali n'a ko ne ka iraki bila ko wallahi n b'a bila ka da k'ale siranna ala ɲɛ an fana bɛ siran ale ɲɛ jinɛkɛ yɛrɛ ko ten k'ale siranna ala ɲɛ an fana bɛ siran a ɲɛ ko k'a daminɛ bi la fo ka mun kɛ n tɛ segin ka don banabaatɔ nin na tuguni nin ye n dalen o yɔrɔ bɛɛ la jinɛkɛ bɔra a taara denmuso lafiyara k'a fariw nati a ma tuguni o k'a furu a b'a ka cɛlasigi la ka kɔnɔya damadɔ kɛ Ahmad bin Hanbal fatura Ahmad sara o jinɛ kelen tilara ka na tuguni ka don denmuso la o de kama jinɛ furakɛlaw ko janto yɛrɛ la dɛ jinɛ ka kuma la kaleba i bɛ kɛ nkalontigɛla ye dɛ caman na i b'u mankan mɛn ko jinɛ yɛrɛ ko ta jinɛ y'a fɔ ta jinɛ bɛ tiɲɛ fɔ wa jinɛ min bɛ tiɲɛ fɔ a man ca koyi a kafiri de ka ca n'a silamɛ i bɛna mɛn suran kɔnɔ sisan mun ye nin layiru don kelen de tilara ka segin tuguni ka na don denmuso la ɲɛmaa ye ci bila ka taa kalanden ma i ka karamɔgɔkɛ an y'o de wele fɔlɔ a y'o bila ka na komi karamɔgɔkɛ tɛ yen e de b'a nɔ la na dɛ jinɛ seginna ka na kaladenkɛ nana ka kuma ni jinɛ ye a ko ne kun nana siɲɛ fɔlɔ la n ko karamɔgɔkɛ ko ye ka bɔ e ko banabaatɔ yɛrɛ tɛ i bɛ bɔ iraki yɛrɛ k'i tɛna tuguni e dun tilara ka na don banabaatɔ la jinɛkɛ yɛlɛla diw nka ko n seginna ka na dɛ nin ye nalen ye wa n tɛ bɔ sa dɛ e ni ne bɛ ɲɔgɔn na munna parce que ne bɔra banabaatɔ la Ahmadu de ɲɛsiranɲɛ kama parce que ale bɛ siran ala ɲɛ ala fana ye anw siran a ɲɛ nka e ka ala ɲɛsiranɲɛ tɛ karamɔgɔkɛ t'a bɔ dɛ ne bɛ don banabaatɔ la n tɛ bɔ koyi e ni ne bɛ ɲɔgɔn na sa dɛ i m'a ye o de kama an ka banabaatɔw tɛ furakɛ o parce que mun bɛ ka furakɛli kɛ mɔgɔ sugu jumɛn don mun yɛrɛ bɛ ka kuranɛ kalan ale ka ala ɲɛsiranɲɛ bɛ cogo di a ka limaniya bɛ cogo di ne ka ala ɲɛsiranɲɛ tɛ ten e ta bɛɛ kɛra nata ye e ta bɛɛ kɛra diɲɛ ko ye jinɛw bɛ siran e ɲɛ jinɛ mago bɛ mun na e mago b'o la ni mun dira ni mun ye sa o de bɛ sabati dɛ wa ko tiɲɛ n'an bolo cogo min na nin dama de don ala ɲɛsiranɲɛ ni limaniya dɔgɔyali min kɛra o de ye jinɛ caya an ka jamana kɔnɔ ten an b'a ɲini ala fɛ ala ka limaniya d'an ma jinɛw seginni min kɛra ka taa u nana ci de f'u ka mɔgɔ ye qul ala ko ala kɛra ma alayhi salatu wasalam k'a fɔ uhiya ilayya ko ci bilara ka na ni ala ka ciden ma annahu istama'a nafaru min aljinni ko k'a fɔ aw ye k'a ladɔn ko jamakulu dɔ ye lamɛnli kɛ ka bɔ jinɛw la jinɛ jamakulu dɔ nana k'olu nana lamɛnli kɛ ale ala ka ciden ka kuranɛ na faqalu o jinɛw y'u kanto inna sami'na qur'anan k'anw ye kalankan dɔ mɛn bi ajaba o ye kabako ye dɛ o ye anw kabako ye jinɛw ye mun fɔ alakira m'a mɛn dɛ ala min kun tulo b'a la o de ye kuma ninnu fɔ alakira ye sallallahu alaihi wasallam qul a f'u ye siɲɛ 300 ni kɔ kuranɛ kɔnɔ ala b'a fɔ ko qul yɔrɔ maa dɔ tɛmɛra yan ko ka qul bɛɛ bɔ kuranɛ kɔnɔ i ma deli ka kuma mɛn arabu jamana dɔ ɲɛmaa hali ni ma ta tɔgɔ ma i ye dɔɔni b'a kɛ k'o la sa qul fɛn fɛn bɛ kuranɛ kɔnɔ ko k'a bɛɛ bɔ yen parce que ko qul nana ala kira de kama ala ko kira de ma ko qul ni kira tɛ yen tuguni ko ala kan bɛ jɔn ma ko qul ko tuma na ko ka qul bɔ yen ko ka kuranɛ dilan ka qul bɔ o kɔnɔ o tuma na an ka kuma fɔ ten yɔrɔ ala ka ko bɛ tiɲɛ de o maa o maa i disi bonyana cogo cogo n'i disi da ala la a b'i disi ni kɛ fɛn fitinin hali jɛfɛrɛn denni o disi bɛ bonya ka tɛmɛ i ta kan a bɛ ten a fɛn fɛn wulila ala ko kɛlɛ kama ala y'a bɛɛ kɛ baro de ye k'a bɛɛ jɔsi ka bɔ dugukolo sanfɛ i n'a fɔ a dɔw ma deli ka fanga kɛ hali tile kelen mɔgɔ kana bila ala la dɛ ne y'a fɛ i ka fɛrɛ i ka kafiriya bɛɛ ma i ka ala to yen i ka ala ka jɔnw to yen n'o kɛra i bɛ mɛn i ka sutura kɔnɔ mɛ n'i y'o da kɛnɛ kan kaba dɔrɔn maa si ma wuli ala nɔfɛ k'ala m'a da to a tigilama la o tuma kulu tɛ bɔ yen dɛ kuranɛ dɔ de don a b'i kalan fo ka taa se an bɛɛ ka waati laban ma ko ala kira k'a fɔ sallallahu alaihi wasallam jamakulu dɔ ye lamɛnli kɛ ka bɔ jinɛ jamaw la olu ko k'u ye kuranɛ dɔ kalan kan mɛn mun ye kabako kalanbaa ye jinɛw ka kuma de ye nin ye ala kira sallallahu alaihi wasallam a k'a lase mɔgɔw ma na
يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا يهدي إلى رشد أو يقرأ من كلام كامي كابي مغو كاندا كتا كاندا ماده أبي موبلا سرامي كاكوي كاندا سراي فآمنا به أكرا كامون توي كانغوني لمن يرال جنا من كنترا كونيينينا ولود جنا وكما كان فلاني فآمنا به an koni limanara qur'anani na wala nushrik bi rabbina ahada an tina dore batu tuguni ka farantigi alaka ni an limanale qur'ane kuma ka yi an kana ayan limaniya kan tina dore batu tuguni ka fara alaka jina mun tubira ni yolo ka kuma kai na وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا جنا كتغني وأنه أقدر تعالى جد ربنا أنتي على كبنيا كقرطارة نجينا وكاربو كان جد ربنا نتايتني ما ربو كان تولا كجاد عبد الله بن عباس كو كوني جينا وكما كلام كو ادم دون فاكو ميويله كو جدو يرو مغو كي اتفو ما ربو كان كو جدو ها كوني جينا وكما دو كان بي مو كي وله كو جدو كو كنتو فو علما ما كو كنتا دون ور كما يا فوي تعالى جد ربنا antigi alaka bonya ola jaddu teke moke yande jaddu beke bonya di antigi alaka bonya ka korotara matakhaza sahibatan alaka bonya kama ko musote alabolo wala da definita alabolo alaka bonka se niveau mima kalama musofuru alaka sanu ka bon musofuru alaka bonka se niveau mima alama den soro alaka sanu ka bon den soro jina mun ne qur'anel lame olu segine olu de baga tani kuma fo jina to wonyana aha wa annahu kana yaqulu safihuna ala allahi shatata wa annahu anka don ka fo kana yaqulu safihuna an kan naluma kumbe kuma do fo ala allahi shatata galun kuma murutile ko kuma fo ala made jinaw kolu kan nalumaw o koro kafiri be nalumade ne bo fiye ka jayaw ngoni kara kafiri dorongo hakleti la jina mun islamiyara ufla ka jina kafiru de wele ko nalumaw kwan kan nalumaw de kumbe galum bafo alaw taala ma ala kola aso kumbe mo ko la fili note ko muso taala bulu din taala bulu jala e masabade ko tumana lu kan naluma bawde kumbe o galum bawtige ko da ala la kunu aw islamiyara anteni kuma nunu fatugunenda jina islamaw de be kuma la alisa وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنا بتكون كوفي أو ظننا أو نياجي أن لن تقول الإنس أرى مدينتنا فين فتغني والجن جنا فنتنا فين فتغني على الله كذبا قالونا كدالا arama dentina galonda alala tukuni jinatina galonda alala tukuni an kani kuma folin kofe roni eli manayede ni tubiyede olu tubira ka se niveau la u kumbe galon fenfe tige ku ya be dabla wa olu yere tede hali jina to munu be ka shitina galonda alala tukuni arama den to fenfe be a shitina galonda alala tukuni manyuma abe manyuma nyana ko be ya nyogo manyuma de majugu fene Allah ya bin majugu yana ko bayan ko majugu de wode sigi geleyo wode kama mo gobe fara mo nyuma makuma be parce que yoroni kele abe dana ya da beka parce que alere mo nyuma abe be fene mina no minande ngani jugara abi yana ko be fene mo jugu de ko be tiene otuma ni jina islam ya limin kera olu yere bulu ko adama de be fene bina ketane jina to fene be bina keta mawlu ma famunda hal saada madu maga galon tige ka dala la jina kafiru be ali saw baga galon dalal koni ko fe olu koni ya jigi adama den fara jina ka ma shitina galon tige tuguni ka dalal aha wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa wa annahu jina be kuma la alisa kanga do kana rijalun min al-insi kum mogodo kungara da madewna ya'uduna bi rijalin min al-jinni ulukum tanganyini jinaw defe
aramaden do kun kɛra kolu kun bɛ tanga ɲini jinaw de fɛ jina kafiru fazaduhum rahqa o jinaw fana y'olu jidi fili de la k'u tɔ la fili ka bɔ ala sira kan jinaw kumara yan dɛ ko adamaden caman bɛ tanga ɲini olu jina kafiru fɛ kunu olu jina kafiru fana ye adamadenw tɔ jidi fili de la n'o tɛ olu ma sira yira adamaden na hali sini adamaden dɔw tɔlen don nin badenkɛ kɔnɔna na jina ko yɛrɛ bonyara an bolo ka se niveau dɔ la a donna an ka laada yɛrɛ kɔnɔ a donna nin bɛɛ kɔnɔ an mana taa yɔrɔ yɔrɔ an bɛ jinaw ni yɔrɔ bila yen hali an ka foro minnu bɛ bi burusi kɔnɔna na yɔrɔ dɔ bɛ yen maa tɛ sɛnɛ kɛ yen dɛ ko nin ye sigibagaw hali ka jina ta a tɔgɔ ma kuma dɔ la an bɛ siran ko nin ye sigibagaw ka yɔrɔ ye walima sigifɛnw n'i y'u mɛn ko sigibagaw walima sigifɛnw jina de don e m'a ye pɔn sabanan jɔlen filɛ yɔrɔ min na sita dunu n'a kun bɛ fɔ ko n'i jɔ ye k'a fɔ ko sita dunu i tɛ bɔ yen tuguni nin bɛɛ kun tɛ fɔ an fɛ yan dɔw wɛrɛ tɛ ko jinama yɔrɔ don n'i jɔ ye k'a fɔ ko sita dunu e kɔni tɛ bɔ yen sa o ye salen de e bɛ to ji la ye k'an bɛɛ lasiran k'an bagabaga k'a bila ten n'ala ko tɛ dusukun na kaba walahi sitana de place bɛ sɔrɔ dɛ adamadenw ye jina gasi sigi dɛ an siranna jinaw ɲɛ ka se niveau min na n'an kun siranna ala ɲɛ ten walahi an kungo kun bɛ nɔgɔya mɛ an siranna jina ɲɛ ka sira ɲɛ hali an ka taama sira la n'an bɛna jigin yɔrɔ dɔ la ka su ko ye i bɛ dɔ ye ka woro ɲimi dɔrɔn k'a daji tutu yɔrɔ la purupurupurupuru o yɔrɔ bɛɛ la yan fɛn jugu ani yan fɛn ɲuman bɛɛ lajɛlen ka hakɛ to fɛn jugu jumɛn ni fɛn ɲuman jumɛn bɛ yen a bɛɛ tɛ jina ɲɛsiranya ye hali ni mun ma woro ɲimi tasale b'o bolo walima ji a b'o k'a da k'a furufuru o kɔfɛ a bɛ kuma dɔw fɔ f'a da kɔrɔ mɛ a t'a ɲɛɲini sariya la ni mɔgɔ jiginna yɔrɔ la i kan ka mun fɔ jinɛ ko kuma t'a la o alakira ko sallallahu alaihi wasallam maa fɛn fɛn jiginna yɔrɔ dɔ la i bɛ fɛ ka si ye ko n'i y'a fɔ i ka kuma na a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq e bɛ dugu jɛ ye sa kala bɛ kisi ka bɔ tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen alakira ko ten jinɛ ko kuma tɛ o i bɛ tanga ɲini ala de fɛ ala k'i kisi ka bɔ fɛn tɔɔrɔ ma mɛ an bɛ tanga ɲini jinɛ de fɛ yan fɛn jugu ani yan fɛn ɲuman an ta y'o de ye hali an ka du ni ɲɔgɔn cɛ kare kɔnɔnaw na i bɛ kɛnɛnin dɔ bilalen mɔgɔ fila ka so ni ɲɔgɔn cɛ ko maa tɛ nin feere dɛ o kɛnɛ dɔ bɛ yen nɔ bonya b'o kan dɛ ka ko mɔgɔ si tɛ nin feere ko n'i ko i bɛ nin feere ko jinɛw bɛ na i kama su fɛ k'ale karisa kun ye so jɔ a la ko jinɛw nana so bi ko so jɔ ko saba kɛra a la ko jinɛw y'a bɛɛ ɲɔni ko k'a bɛɛ bi o kɛnɛ lankolon caman bɛ an ka yɔrɔw la ye ko maa si tɛ se ka maga a la yɔrɔ mɛri dɔw ni kɔkisɛri dɔw ɲɛ tana ye terrain ye mɛ nin taara nin kelen ninnu o pannen bɛ ninnu kunna dɛ tellement an bɛ jinɛw sɛbɛ dɔn ko ye a y'a kana se ko ma dɛ ko nin ye jinɛw ka yɔrɔ ye nka misiriw ɲɛ de nin ye jinɛw ka yɔrɔ ye a kana ko se ma dɛ mɛ adamadenw ta an y'o bɛɛ ta sa mɛ jinɛw ta olu kelen kelenninw de bilabilalen don nin b'an fɛ yan o tuma b'a yira k'a fɔ jinɛw filɛ ka kuma min fɔ a jogo banna dɛ ko adamaden caman kun bɛ tanga ɲini olu jinɛ caman fɛ k'olu ye adamadenw fili de fazaduhum rahaqa u ye adamadenw jidi fili dama de la نعم وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنهم ظنوا أولو ما منهم في الله قولوا كنيا جيجيا كما ظننتم إن فأمن سلام يالين فلان أجيجيكم أو فنكونوا تشغمي أن لن يبعث الله أحدا كان سالين كفعالة ماشينا ولي جنا فين منا ساكو سيكو في ينما ياتي adamaden fɛn mana sa saya kɔfɛ ɲɛnamaya tɛ yen minnu fililen don o de b'olu kɔnɔ an minnu tubira ko de kun b'an fɛnɛ kɔnɔ a mɛ ala ɲana ma dɛ n'o tɛ n'an kun sara ni nin hakilina ye ko kun dama danna dɛ jinɛ silamɛw de filɛ kuma la ni minnu ye kafiriya kɛ kunun ka kɛ silamɛ ye bi ko nin de kun b'a bɛɛ dusukun na ni sara kaba ko saya kɔfɛ ɲɛnamaya tɛ o de kama adamaden kafiri ni jinɛ kafiri bɛɛ ka hakilina ye kelen an bɛɛ ye kelen ye koyi adamaden silamɛ bɛ yen cogo min jinɛ silamɛ bɛ yen ten adamaden mumini jinɛ mumini adamaden kerecɛn bɛ yen jinɛ kerecɛn bɛ yen adamaden yahudiya bɛ yen jinɛ yahudiya bɛ yen adamaden bɛ tasuma bato jinɛ fana bɛ yen mun bɛ tasuma bato o cogo la n'an bɛɛ de ye kelen an ɲɛ ti ɲɔgɔn na de n'o tɛ bato sira fɛ an bɛ fɛn o fɛn kɛ o fana b'o cogo kelen de la ko tuma la olu kun y'a miiri i n'a fɔ maa fililenw ka miiri cogo ko an salen kɔfɛ ala ti maa si lawuli jinɛ tɛ kunu adamaden yɛrɛ fana tɛ kunu saya kɔfɛ ko ye ko bɛɛ bannen ko nin kun ye filiba ye olu la dɛ وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت هرسا شديدا وشهبا جنوب بكم الله لسادة وأنا لمسنا السماء
ko anw yɛlɛla ka taa san maga ɲɔgɔn ya ka taa san najɛ mun de bɛ sanfɛ fa wajadnaha an taara sɔrɔ sanfɛla mul'ati harasan ko sanfɛla falen do gardiw de la alharas a bɛ fɔ gardiw de ma ka fɔ ko haras ko gardiw de kelen do ka san fan bɛɛ lajɛlen minɛ minnu ka gardiya kɔgɔlen do harasan shadida gardi kolo giriw n'o ye mɛlɛkɛw ye mɛlɛkɛw de kelen do ka san fan bɛɛ minɛ k'olu jinɛw tɛ se yen wa shuhuba ani ta minɛ lolo minɛ min bɛ tigɛ k'o bon n'a ye ko fɛnɛ camanba de bɛ sanfɛ olu ma se ka yɛlɛ tuguni n'o tɛ jinɛw ka taabolo kun ye ka yɛlɛ sanfɛ u bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn sanfɛ ka janya ka taga fo sankolo fanfɛla la o la mɛlɛkɛw bɛ kuma minnu fɔ fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ u b'u tulo mada ni kuma kelen binna u tulo kɔnɔ dɔrɔn u bɛ jigin n'o ye ka da kan o de bɛna kɛ ɲina o kuma kelen nin o bɛ t'o fɔ tiɲɛdalaw de ye dugumala la n'o y'o fɔ tiɲɛdala ye o kuma kelen min bɛna kɛ parce que mɛlɛkɛw ka kuma do o ye tiɲɛ ye nka o tiɲɛdala fana bɛ nkalon 100 de fara o tiɲɛ kelen kan walasa ka maaw gaw kamana o de bɛ kɛ dɛ o tiɲɛdalaw b'o de kɛ n'o tɛ e k'an ka filɛlikɛlaw lajɛ mɛ san o san bɛ baara la a la ne ma fɔ n ka n dalen don jinɛw la san o san i bɛ kuma dɔ mɛn an ka jamana kɔnɔ n'a ma fɔ an bɛɛ ka misibo bɔn an ka so da la a bɛ fɔ bɛɛ ka finikolon siri i den sen na san 2 ɲinan kɔ a kun fɔra ko muso bɛɛ ka denba kundigi yan a kuma fɔra yan ko muso bɛɛ ka denba kundigi yan musokɔrɔba fara musomisɛnnin kan a bɛɛ kunkolo kun ye mɔdi kelen halisa jinɛw sɛbɛ dɔɔnin b'an ka jamana ninnu kɔnɔ yan muri dɔ b'i kanto dɔrɔn walima filɛlikɛla dɔ ɲinan sarakati ye nin ye an bɛɛ b'a kɛ cɛw dɛrɛmɛ 3 musow dɛrɛmɛ 4 cɛw ka sɔ dilan musow ta ka kɛ dɛgɛ ye an bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ san dɔ kɛra la k'an bɛɛ ka finikolo siri an den sen na ko jinɛ dɔ den tununna n'o kabako an mana taa sanfɛ silamɛya la cogo cogo fɛn fitinin a b'an ka silamɛya digiri bɛ tiɲɛ an bɛ tila ka segin an kɔ a kɛra komi ni mobili bɛ boli la n'i y'a rétrograde a bɛ cogo min na an ta ye nin de an ye nin tan bɛɛ kɛ silamɛya la nka maa kelen bɛ kuma dɔrɔn jinɛ dɔ den tununna bɛɛ ka finikolo siri i den sen na mun bɛ jinɛ den se adamaden ka so n'a den tununna a bɛ taa ɲini jinɛw de fɛ yen wa a bɛ na ɲini anw de fɛ yan mɛ ko n'an ma finikolo siri an denw sen na ko jinɛw bɛ taa n'a ye adamaden ni jinɛ bɔlen dɔ wa o manamanakanw de bɛ fɔ an ye o bɛ don an kunkolo la an fana bɛ baara kɛ n'a ye wallahi waati kɛra yan an bɛ misibo mun an ka so da la yan o y'a sɔrɔ misi wɛrɛw b'an ka so ni ɲɔgɔn cɛ yan ka taa misibo ta dɔrɔn ka mun so da la n t'a dɔn fɛn min kun kɛra jinɛw fɛ o waati ko an ko misibo mun an ka so da la o ka ban an ka so kunna yan fɛn bɛɛ an bɛ tugu jinɛw nɔfɛ nin baara la fɛn bɛɛ ka nin baara jinɛw tuubilen o filɛ ka nkalon fɔ nin jɛ y'an bila nin fɛn fɛn la a bɛɛ ye nkalon ye mɛ hali sini ni karamɔgɔ kelen kumara arajo privé dɔ la k'ale sugora walima jinɛ dɔ ko k'an ka nin kɛ dugu ma to dugu jɛra an bɛɛ y'a kɛ hali ni dɔ ko k'a bɛ se ka cɛ ti taa i kana ninnu ka kuma laminɛ dɛ ninnu ka kuma i kana laminɛ dɛ jinɛkɛ ye mun fɔ a t'o kɛ u ɲɛ b'an na dɛ an ɲɛ t'u la dɛ hali ne bɛ fɛ ka salaya dɔ bɛ sin k'e tɔ sute k'i bila a la maa caman bɛ misiri kɔnɔ saraka cɛjugu y'a taabolo ye dɛ wallahi a bɛ saraka cɛjugu bɔ kuma bɛɛ a bɛɛ ye jinɛ kafiriw ka koɲɛw de u b'a fɔ adamadenw ye o fana b'o fɔ aw ye aw fana bɛ baara kɛ n'a ye jinɛw tuubira i kana danw ta kɔni na nka mun bɔra jinɛ yɛrɛ da dun jinɛ yɛrɛ bɛ k'o fɔ ni nkalon don ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ a kɛra de tiɲɛ don o de kama ala y'a fɔ ala kira ye ala kira fana y'a fɔ ye jinɛw k'olu yɛlɛli min kɛra sanfɛ k'olu se ka yɛlɛ tuguni sankolo falen don gardiw de la gardi minnu fanga ka bon wa shuhuba ani taamɛnɛw lolo mɛnɛ minnu bɛ tigɛ ka maa bon n'a ye olu camanba de bɛ sanfɛ ye k'olu jinɛw tɛ se ka yɛlɛ tuguni وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا وأنا كنا أنجنا كنجرا نقعد منها أنكم من سجي سانفي مقاعد للسمع سجي ردو كمبامبلو سانكونا يامبان سجي كلام ملك جنا من تبرا وفلك كمادا ko place dɔ kun b'olu bolo sanfɛ olu kun bɛ taa dɔrɔn k'u sigi ka lamɛnni kɛ mɛlɛkɛw ka kumakan faman yastami al'an nka bi ni maa min ko i bɛ taa lamɛnni kɛ sanfɛ yajri lahu shihaba i bɛ taa mɛnɛ de sɔrɔ i ɲɛ lolo mɛnɛ de bɛ tigɛ k'i bon n'a ye rasada o bɛ kɛ e ma kɔnɔ ye i yɛrɛ la dɔrɔn lolo mɛnɛ bɛ tugu i nɔfɛ hakili la sufɛlaw fɛ a bɛ to ka lolo mɛnɛ dɔw tigɛtɔla ye dɛ yɔrɔ n'o kɛra k'i to hali maakɔrɔ dɔ kɛrɛfɛ a bɛ surun janba dɔ ci ten kɔrɔ nin ye dɔ ka saya ye i yɛrɛ lafiya maa ma sa mɔgɔ si ka saya tɛ nin mɔgɔ ka saya tɛ mɔgɔ ka ɲɛnamaya tɛ jinɛ kafiri dɔ de yɛlɛtɔla dɔ dɔrɔn lolo mɛnɛ tigɛra k'a bɔn n'a ye ala y'o de fɔ
ati ma kasa ya yira ati ma kanyana ma ya yira abaka jina de bon jina o kana yele sanf seni jina ko bi yele dro o bina kuma do de ta ka ciye dalau chaya ka fleli kala u chaya au adama de undunga here tola jina ko ko sigiro ko molu bolo sanfe kala melike nasisa nolu ko beta sanfe kala melike yajir lahu shihaban rasada ibeta mene makono le ta mene mimbo ko lu kono kibo de yo lu no fe ku bondron o de kama ko lu fene sanfe la neme aha وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا وأنا أنجنو لا ندري أنقل انت أدون أشر أريد بمن في الأرض يلا أنبال من فلك يلا سنفة ني تورو دودي ني ألا يو لنيني دوكولو سنفة مويوا أم أراد بهم ربهم رشدا walmautigi ala ya dabo ka luka balli sanfela ko ke kanda de ka dumawa yani jinaw ka silamaya u yemu haklina mununu ke odeni kuma anta ka se ka yele sanfe yala an balli min flani ni ye toro do de kala bina halaki jigi dugukolo sanfe mo kawa walma toro tere ala be fe ka dugukolo sanfe maw walma sanfe sigi baw ala be fe ko lu kanda o de kama un jinaw de sala ka yele sanfe o de do muslime ale o ya do ko de do parce que ni jinaw tora ka ele sanfe do adama de umma fili andalen de be jinaw la kuju comme andaru la kujugu o de kama ala sanfe la tike jinaw la do tan ni jinaw na kuma afana be baraka ni ne o de kama alla de la ko be dugu be la jelen hala dugu dasir munum ban fe ya be ni de ta suran chama ngara islamai mali sa dugu saraka jugu baw o lu be bola da lu de be ame kangar da nyoy islamia kana to ga kulunga ni fondo la de ay nin toy mate ga kunu na jammo ke o kawati ande muso ko fa chama tara di jinaw made ka yete ndoro koni ko nini ko fara na mason kabe chieni de muso do be konyo bo konyo muso finima ka sena bulu be siri fayre jena ba jena ka singa ta fili ko jilati be ko sale ko dira koma kono kera dugu be kishasa hali wagadu ke asa kunte di sunguru kunte di muso maye atoko sama ye sunguru ko boli o konyumma mun ko fara o de be siri sanwosa ko ta kato di bidama no ye sabani de piton ata doma kono kera kanga dugo be kishi kaba ko do ko wallahi nada made hakli vajira far ko te lafiya ada madin kunturu de talim flani ko ta kato di sadoma o sade yaw ka dugu kishilai ala yere tefiyo o diro mai wala ko taala hinarana wati no daga ka bwandala ni nyona chama ne kara akolon asamiyo ani afuru akow abaw kada madu min dro kata ka sarakai kada madu min dro kata ka sarakai mun yere de mana ke sarakai o fana be bunya de soro dugu kono e ko ni de an kishide kada ka yede sona ki dendi fana be bunya baso i dem faga e ga klaka bunya soro la jahiliya saraf wala kama islamiyya nana nyana koy malisa anta ka islamiyya jado ayre la de parce que islamiyya baga baram bolo kere de ka islamiyya tanaw alisa ambo de barakanda parce que alisa Allah dala ko kelengelew abanga dugula nya fada ni dasira ma romi nadro mangambe wuliti ni dasira ma romi nadro ya antana kari ambe ka to antala ngo kana do ma kashila ni kuma de be fo amba ke jina mun kama olu jina islamiyya olu refleka kuma mi fo flaninda nambora ya mitami tuguni o kuranga hakili to ayra la de ma fenfe ya la tabla iti do resoro tukuni ni futi na wa anna minna as-salihun wa minna duna dhalik kunna tara'iqa qidada wa anna minna as-salihun jina ko jina nyuma mbolu yera la de ko jina nyuma mbolu la wa minna duna dhalik ko jina do bolu fenana o te nyuma yede jina were ko ti ko jina nyuman bula jina kolon bula kunna tara'iqa an kera farafara tasira chaman tigidi qida da mun farafara len o fana ka tasira ka kunga cha atasira farafara len nga jina nyuman bula jina kolon ko fana bula jina bete nyumai jina be fana te jugumai mais na kana je doron e ka herabe mun o do ina kana je e ka herabe mun Allah o do enyete famina fa beto ka kuma de ebe ka hera dola
ngalan fe ya furakella do manga ko mote kuna fembe kele de ko kuna fe herema be kuna fen toroma kibo de kele nimbe ko ray fen jumay ale ni kuna fen kele la ka ba ale dun sigile no kuna fen furage de kama ale be fen soro wonu nun chama fere de ale te fen soro ola ni jawnde be danye sa aja kuna fen be ti kele no te e junay muso jumen no fe ka la fiara ya abe la fiawa ali jinate munun ko bi waswasu yere baka toto mo ko labiyo waswasu bana min bana be o bana nyo na be bo bana nyo na be ikaselita wati ti lafiya seli kuma ti lafiya janaba ko kuma ti lafiya ibe fɛn fɛn na waswasu de baka kunkolo ɲamin dɔrɔn hali ka dani ma an kan ka nin kɛlɛ kuma tɛ kunnafɛn yɛrɛ kana ne ka kana kɛlɛ dɛ ni ye nin bɛɛ kɛlɛ ka da man di la dɛ ka kɛ tan ka kɛ tan ya nin bɛɛ kɛlɛ ya nin bɛɛ bɔ o de kama an ka du caman kɛra ko jinɛ lajigi du fɛn min kan ka gɛn aw bɛ k'o lajigi ne ma fosi faamu muso ninnu t'a la kunnafɛn bɛ ka baara min da aw kan aw yɛrɛ de kan ka jinɛ gɛn ka bɔ dugu yɛrɛ kɔnɔ mɛ tɔn dɔ dilannen b'u bolo halisa dununfɔ tɔn sɛ sogo ɲimi tɔn ba sogo ɲimi tɔn saga sogo ɲimi tɔn o de bɛ yen ko jinɛ lajigi alamisa walima tɛnɛw o sɛw bɛ taa di musokɔrɔba ma o b'o faga o bɛ tobi dɔrɔn dununw bɛ gosi balaw bɛ gosi ko jinɛ bɛ ka jigi dɛ jinɛ bɛ ka jigi dɔɔni dɔrɔn dɔ b'i ɲɛjɛ bɔ k'i yɛrɛ k'i bɔ k'i bin o b'o cɛ ka t'o bila so kɔnɔ ne hakili la e taara jinɛ furakɛ la mun bɛ t'i bila jinɛ wɛrɛ ka jigin tuguni ka dɔ ye ni bana ninnu bɛ ban waati jumɛn an bɛ dɔ la an b'an yɛrɛ sɔrɔ o la aw tilara ka taa baga jinɛ wɛrɛ ma tuguni k'o lajigi aw bɛ fɛ jinɛw ka bɔ an fɛ yan o de kama o tɛ fɛ jinɛw ka taa dɛ parce que minnu b'u ɲɛ olu ka hɛrɛ de bɛ jinɛ kɔ nin na ni jinɛw taara dɔrɔn olu t'i lafiya o de kama o tɛ fɛ jinɛw ka taa n'o tɛ jinɛ lajigi fɛn fɛn bɛ kɛ a bɛɛ musirikuya de a y'aw sen bɔ a la jinɛ furakɛ fɛn fɛn bɛ kɛ n'an ka yiriw tɛ ani kuranɛ n'o tɛ jinɛ furakɛ fɛn fɛn bɛ a y'a sen bɔ a bɛɛ la a sugubɔgɔw a kaburubɔgɔw kaburu binw ni nantew nin bɛɛ ye haramu ye k'a ka bɛɛ ye ka to yen na وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا وأنا ظننا أن جنو يا دون سكوي أبورا أن كونين بولو دبيلا كادان ينا كنكا أن لن نعجز الله في الأرض أن تسكى على كنيا دوغوكولو سانفة تكوني ولن نعجزه هربا وأن سنتك جارة تشوغو تشوغو أنسكا بولي كتغاكا على تشوغو jina mun muslim yara o baka kuma kuy ko akuma nyana kan be ala danja anti ala danti se kata yoroshila on jina on te fushi ko ni ko fa anya don ja on ti se ka ala dandu ko lo sanfa ya ni ko fa anya don on sentege jara chogo chogo anti se ka ala ta ala dambunya bolla mata jina be bolida fem be se ka ere le maka ke fien ba ere le maka ke fien aba ere le maka ke bawo yesa yoro jina manteli ka yere ke ni ma fenye ka time saka sa o de kama madina ala kira maso sabe ka fagade ne ma foy ka samu bi bolonganto made madina ala kira ko alayhi salam nimma o may sayi ka sokono ikana giringa fagade ibe kile sabade dam o kile sabade dongo de ba fo ko no soro yala ka jonyu may bo ni ala ka jonyu may bo yo fo bi ko fo sini ngene yo fo sini ngene ko ni yayi ko te ala ka jonyu may be se ko faga mais ni yesa ye ka girin ka da ka kiba faga ni ma kuna jaye folo be ka shuye de o kuma madina de kamale ni do be abora ko nyo sola do mi klefla ya klesa ba nyona atara la kira ka sigida la be barola ka to barola yi amuso ye chibla kana wele ka kana sisa sokono a wuli tola ka be taga yoro ko muso kele ga ko nyo ke wele itoni fa yoro fara nyon ka l'invitation de bese atato ala gira ko pamuruta de parce que yahudiyaw be sira la ni dalente yahudiyaw la ka jamfa ka bo pamuruta ife ikire sécuriser kamale ni pamuruta fe anana muso jolen soro dala ka kele ya bunyara ka pamuru korota muso go yekala senema de fendo bi nye sokonoi o ka bon katemeninka adona ka sokono aka glancha manche anyabe sado kurulen dale na ka glancha manche muso sira no de nyaki jo dala ale tara wole sa kurulen dale me glan sanfe ayi muru turu sala ka muru ke ka sa korota ka bona e kenam ka sa bin ka muru ke ka sa tige ale ni sa mogota do mun ni bora munye ayi sa tige yoro mi anale fene ka serin ka boka bi ka sa shima korobani shi asalen dalen tora ubulla ka taala kirawle ko kamale ni min bori krefe sa ka sara da e ko mun ya faga ko sa ala kirana na laje ko be mun fawi ko sa do ba ko sokono sautere ko jinawdu sa chaman be ka sokono
ko saute jinaw na yi sami ya kana girin ka fa ba faga abisra dama da yakabo o ko ala kira ko min sala kaba itala dilala ka wuri aka kun so dem seni jole flale re dem seni afo kala kan ni sigala ala kira ko ay ko ni sa ko ni garasa ne ni talende me ala ko ni dele ala ka ya fama no tani te wuli to ko o kara tale o ko fe da ala kira kan garda kan na girin ka sa faga tenda sura min be ko wal mursalat urfa amina sama asuran jigina sabaw ko luklo ba la ala kira da ko na kene kene ala kira clara yoro mina ko sado purgutura ka boti o sabulila sabaw grina san no fe yanu ka se sama sado na dinga kono o segina kana ko ala kira ma soro koy ko sa kishira ala kira ko afana kishira sa kishira chugo mi yaw fana kishirati kapse ga ke sa kuntere akum se ga ke jina fana na kunya faga kunta to awlada bayra jina ka tiliki yere yele makka ka femi jona o yesade abse ki yere makka ka fembe ma salama ko de ka tele ko so bayra ka fo jina islamu ulu tora alakira kira fa alayhi salatu wassalam madina kono o be to mo goni nyonche u salama o be to ka yekuma dola alakira ka ngari min dawyi sallallahu alaihi wasallam o deni wo islam ya rafana o baka kuma mun fa ali saudeni ulu tise kataka ka aladan dugu kolo sanfe wo bolla chogo ko tise ka aladan boli fenana وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا جنوب بكم على لسادة وأنا لما سمعنا الهدى كما من أن يكاند آمنا به اللي من أرالا أما بلاد غيرنا لدى كابنا أن يكون يكاند على تادو ko aw limanera faman yu'min bi rabbih ma umma man limanayti alala fala yakhafu bakhsan kati la mate sran nagashilinye ilimanera la te fushin nagashi kabo ikabarala wala rahqa ikabara chiyeni fene walma ikabara la ki tonyo ka itisra fene wala zulma alati tonyo ikabara la ki kabara be chiyen kala toke atika baraji fene nagashi ko ala toke ne limanera dore ka ko di alama ni jina munu yɛrɛ limanara olu ka limana bɛna giriya ka tɛmɛ adamaden limanalen wɛrɛ kan a tɛ ten o de kama suratu rahman kira ko alayhi salatu wasalam ko kuranɛ kɔɲɔ ko de suratu rahmani suratu rahman fa bi ayi ala'i rabbikuma tukadiban ala y'o fɔ sura nin kɔnɔ yɔrɔ 32 ɲɔgɔn na ala kira tora ka sura nin kala suratu rahman a tilara yɔrɔ min a ko sahabaw ne m'aw ta faamu dɛ jina munun bɛ ne kɛrɛfɛ olu bɛ ka ne jaabi cogo ɲuman na aw minnu ye mɔgɔ ye aw ta ka ne jaabi ko ala kɛra jinaw bɛ kɛ jaabi cogo di an tulo tɛ jinaw la an ɲɛ t'o la an bɛ mun fɔ ko ni ne ye fɛn o fɛn fɔ fa bi ayi ala'i rabbikuma tukadiban aw fila tigi ka nɛɛma jumɛn bɛ yen n'aw b'o sɔsɔ ko jinaw b'a fɔ la min ala'ika rabbina nukadib amanna bik an tigi ala i ka nɛɛma si tɛ yan an bɛ mun nkalontigiya anw dar'i la ko jinaw bɛ ka ne jaabi aw tɛ ka ne jaabi baba yɛrɛ jina mana tubi a tubira dɛ n'a banna fana murutili dan a nkalontigɛla de ka ca halisa jina ninnu ma tilaw u ka jina nkalontigɛla baw jogo halisa u bɛ tila ka dɔ fɔ a la o tuma na ni maa min limanara ala la o tigila maa ka baara ti tiɲɛ i limanara ala la ala tɛ naga sisi don i ka baara fana na tuguni ka da kan i ka limana ɲana e ni ala ka di sara fana ka ɲi i bɛ sira jɛlen fana kan وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تهروا رشدا وأنا منا المسلمون جنو كوب سجاكا تغني قولوا جنو تشيلا كسلموا بولا ومنا القاسطون قولوا جنو تشيلا ما جنجلوا مبالا ما من يسرى جيلين بلا كوفن بي أولولا وكرو كافرو بانفنانا ده فمن أسلم ما وما صونك يرقلوا علي فأولئك والمجينة فين في يرقلوا علي فأولئك وتيلا منو تهروا قلوا دي كرن كرنين كي رشدا كاندالا alaka kanda sira ulu de yo kren kada ka yure kulu Allah ta'ala jina islamiyya ne baga kumata jina islamiyya bula jina kafiru bula na jina fenfe mana islamiyya kere de kanda nyini ala fa ala ke kanda
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا وأما القاسطون جنا من يسرب لك مرتي كالكو يكاتوي فكانوا لجهنم حطبا كل كرا جهنم اللغود جنا من يسرب لا كوي جهنم اللغود وكرو لغو من بنا تسمى نيغا كياما كنكا إكادو كفو لغو كو جنا كافري فنا بفراوكا مغدو كنغرا كنو أكو كو جنا تجيني جهنم الله parce que ko jina glana ka bo tasuma la ko tasuma te fenge tasuma la imani philosophie o de kama yegi janto kuma fola do la jaba wara se ka da jina kama ka jina do jahannama la jina ka jahannama ko kuma folen flen mulu ire ko jina e tasuma e jina glana ka bo tasuma la tasuma be fenge tasuma la ko ka fo jina be jini jahannama la ko galondo do tara le nyini ga kwa nyam ka fo yiko ko jina te do jahannama la ko tiya do ako tiya ko jinate do jahannama la bada ako karamo ke ka dalu e fen jumai ako kadda ka ko jina glana ka bota sumala ni jina bora tasumala ni tasuma bla tasumala ko be fenge olawa kala ne ngami dara yin ngalla ko tuma ko tasuma te fenge tasumala wa ko ai bogo kurundo kumba krefe ale fene bogo kurunta ki legelege makka karamo ke gushiya dagalagala ne bogo kuruyi karamo ke kulera diw ibnan faga e ako bogo kuru me fengela nge fene glana ka bo bogola bogo mangante ka fengela ne ko jina ko tasuma te fenge tasuma la e bora bogola bogo mangante ka fengela ini ngali do jabi ti kumayo ado jabi e ke wale rede nin kele min flala ale na do la sa chiena abaga kuma min fo fili bala ala fle ka fo ko jina ko jina ye fenfe fo ni chiete ala to fo qur'ane kono jina munu filila nu sara o filika فكانوا لجهنم حطبا كل بنا كجهنم اللغودي وبنا جني جهنم كنا يكو ادمدين كافر بجني چوكمنا نعم وأن لو استقاموا على الطريقة لاسقيناهم ماء غدقا ولو استقاموا على طريقتي على كنو كلي سرجيلنك لاسقيناهم على كنو لمي ما أنجيلا غدقا جمينا بشورو كجيجي ويجينا ونادا مدوم بيسا كجيكو جليا يانغا جينجدي كنا نكون سونا كان كلين سرا جيلينكا على كنبي جي شورو أنغا جمين بشورو يرى جي جاما كالي على كنبو دي شورو أنغا نكون سونا كان كلين كولي كما أما سون كليني مسالة فنباكا جيمين نتالا تفوشي كجيلا ala ti mi ati ko ati seljita meleke uti mi uti ko uti seljita ala be mun ke jila sanfɛ ngani ye ala ye ka ji mene an jogo din tiena kan jogo nya doro aka ji dama no te kumaru la samba bina kungo kono hali warate yiruni nyonje ere te metola ibe kungo kono na dibilim bay na o ka seneke furu dalembe adane do jikile mabiaka akanga do ko ilajra bileda kabo ala yoro o jibe mina kumina flani nda konan klena ka jogonya ka sira jelen tani alaje kali alabe jibo no ta an kunte tawo kuna anga jamana la je ngusamiye bilebe bani samiye fitini kumbe abedani kumfola ka samiye bawla jibe afo betige yoro mina suma do be o fana be dan nene de bo tola si nga sisa hali samiye ba chogo tabolo kuma ta samiye denin koma samiye be se ka kalo kelen beke santina fami ɲɔgɔn sɔsɔ est-ce que san ne ma don san kɔnɔ est-ce que samiyɛ kalo yɛrɛ sera ka sɔrɔ a kalo sera ji de tina a tɛ dafa o ni mun nana retard la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ caman ka fɛn bɛ tigɛ ka sɔrɔ sanji ma tigɛ ni mun danna avance la san fana bɛ tigɛ ka sɔrɔ o ka suma ma fɛ n'o tɛ burusi kɔnɔ maaw de tun bɛ balo di a balima duguba kɔnɔ maa ma nka bi duguba kɔnɔ ba de bɛ balo san k'a bila ka taa burusi kɔnɔ n kabako don ni ji bolila ka yɛlɛ kulu la hɛrɛ t'o ye dɛ hɛrɛ t'o ye dɛ maa de bɛ baara kɛ burusi kɔnɔ sɛnɛ ka bɔrɔ damadɔ bila ka n'i balima dɛmɛ duguba kɔnɔ ko ka d'a ka duguba balo ka gɛlɛn nka san joli ye nin ye duguba kɔnɔ maaw de bɛ balo san k'a bila ka taa di u balima ma burusi kɔnɔ ko san tɛ kana tuguni a b'a yɛrɛ gɛlɛya bɛɛ dɛ wa gɛlɛya kun filɛ nin dɛ ala ko walaw istaqamu ala tariqa ko n'an sɔnna k'an tilen sira kan lasqaynahum ale ala b'an nami ma an jila ghadaqa ji min bɛ suuru k'ale ala b'an nami n'o ye لنفتنهم فيه
ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا لنفتنهم فيه علي الله تعالى كان جربي جيكوني نكوني كل جربي ليدو سانكن نالي لجربي ليدو سانكن نباليا لجربي لفندو ده علي الله بيجي من يكو كان جربي ناي كدا كان جوكو تشينا أمبانا كان كلي كبانا جربي أكونو ده ومن يعرض عن ذكر ربه غني مامي كودو كبواتي على كفوليلا يسلكه عذابا صعبا كلي على بوتي دول جبا جيلن كونو ني كودو كلي على بي بل جبا جيلن كونو ندي ما كي لا جبا كوني وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا وأن المساجد kan ga don misiru lillahi ko bai alatade fala tad'u ma allahi ahada an gana fushi wele ka fara alaka ka misiru kono ere ka du kono nan ni dutigi wala to fora ya mandi yeda abe bayma eki ka du jo o bonya be ka o kata ma wala ta to ma ko dutigi karsa ere sigile no yima sa folo o te benin shima allah ya te benin shima ala ko kala de ta ka misru yeda akana dore wala ala ka so kono ni ala yarati an go fo fenwere ka kei munta ala koyi ana ala tada misru jora ka flanka fo ya kelede na flanka fo yo kero keranga misri kono na yebi almami nani jora no ala ka seli marala ni be seli tukunida ali sawo misru bi anda ni jora ale no ala abise ka tayre tar la fo militi tanduru militi mwa bebe sabali haliti mangambe ngamu manfari militi flyretari misiri kono na be ke ko kono be nyona mangamfe ngani alma min gelengele munum be militi tanduru ambe sona kono nana kuma mi kabe be silwati titime kada kansranin wa anyere be ba do koni mami joran no la kasili ita flani chetige wa ta dugo de allah ya do rebe ya ta dugo abada arebe soma ya bara mini flel bara mun na kerefe ado ka woso kun yerebe do ka woso kun o fembe fena ni ma fara ibulola ko be kulenge ilade ko kulenge be kal mami mina o teneda nyedona be kal mami mina o teneda o kuma o de be fo o baga baga le gawn sambe besra ambere besra otuma misru dabora ka flanga fo ya kele nga flanga fo ya bayere keranga misru kolonai ameta sele mitukuni alako misru yale alaka sodi an kana fewere wele alaka sokono ka fara alaka fala tadu ma allahi ahada akana fushi de fara alaka sokono na وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا وأنه أنك دون تغني كافو لما قام عبد الله كما منني ألك جونج وللا يدعوه كبك على ويلي كادوا كافر سرنيرا يكونون عليه لبدا وبكتاتو ألك جونج كوبا فقط tawsirtigi fancama kame jomaya o yala kira de sallallahu alaihi wasallam kuna ala kira kun wulla ka bala ka kuma la se kafiru be green ka daka mana kaw mana bara gushili o ben be ka ala kira don do ka ala kira tendalen to duguma abu jali kan to doma ko jombe se ka nyame tunso nyame na jigira den frokoni o kun fillendo nyamantona ko jombe se ko ta ko bi ala kira kun wulo ka sisa kasura ala kira be seli la alkaba kira kafiri misenu do wulla kato koronto ala kira kun dalen be sujuru la wati min kana nyogome to so bi ala kira kuna kano bi ala kira kuna ala kira kungulu tora nyame to so koro ni fenjili mani nogolim bani odi binen do ala kira kungulu la do de taramba fatima to wele etitela kana alkaba kira kafiru ba ko do ki fala de amba fatima to de nanola ani ali kunna tonsoni sama ko ka bo ala kira kunna ala kira ka kun korota kana ni jie ka de ala kira ma ka kun loko o ko fede ala kira sura la ka danga do ko ceti fenti che kono ba dimi me kana ko sha kono na ay danga do abu jahli ni walidi ma wolum fla ka ta toma ala kana ni shitoy allahumma alayka bi fulan alam bi mani karsay ala ma shitoy ala ya belajile nimbi badri kala senfa kadaka wi toro min dala kiraka sallallahu alaihi wasallam kabno bora la sa ala ma son tuguni kafiri ka kulonga ala kirala dondo
abu jali alakira sigilen to ana bokar sirigi bere min babula ko kafiru mameta ni nyekilin ke muhammadu kunjela sisa ki kalwe atamana fari ki nyesha alakira mabere koro talen babul yoroni kele mogo kuleba kulikana baka boli akofe o kofe ka kila ki nyeble ka boli ina foni mogo ye fendo e besran ka boli chogomena afrim sonu re jati gerawo o ka kra jogo di patro e ko beta bere danin kun o musigile no ma boli e re ka kila ka boli e ako nye fenye aw nyete femina da ko wallahi insuru nyale alakrala nye jahannama de dailele tasuma de kumbe lere baka samadi ko betan fili jahannama konona nyo munye o de mbla boli natanda riwaya dola ko nye wara de dawgale alakra krafe ni ko mbi magre dro ko wara ni ko menyimi abu asiro ko alakra ma ko sige fama do cela ka kungulo nyamina de alakra ko fatede aflaka mun fo ciye do de ede nyetala note ala yini bla ne krafe na kungere la dro ala kumba bla ede nyetala o bayira alakra ma son tuguni ala ma son tuguni kafiri ka kulonge alakra la alayhi salatu wassalam otuma ko alaka jonge wulile kabe ala wele kayadu yakununa alayhi libada kusuru nyara ubeka tun alaka jonge ka kuba kele aha قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا قل أفوي إنما أدعو ربي نبغى نتيجي على دولة نتاعا مغورة ولا كوي ما كجو ولا ما أورة ولا نبغى على دولة إنما أدعو ربي ما كان تيجي على دولة ولا أشرك به أحدا نتبدو ربطو كفرنتيجي على ne kɔni bɛ ala wele de la sa n tɛ fosi de bato tuguni ka fara Alahu Taala kan ko ne ta y'o de aha قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا قل أفوي تغني إني لا أملك لكم ضرا ni aw bana toro min kanka aw soro o toro tene boloda nete toro mara aw ye wala rashada nete kanda fene mara aw ye innaka la tahdi man ahbabta ala ko ala kirama keti ma kanda ye ma min kan walakin Allah yahdi man yasha me ala de be jon kanda ala ye jon min kan o ko ala kirata yi la fo la selide ka kuma nyefo me fem ye kanda yo tara kira boloda ni kanda kuma ala kira bolo afani chini Abu Talib o te sa kafiri ala bala ala kira ya hinamene akana sa kafiri ala nga kanda ta ala kira bolo akanga nyaji min shuru ayo shuru fa ko ni sara fatara fata bana malati se ka fa kana bala noten yase ko be kala kraide sallallahu alaihi wasallam ayase ko kala kraide ko sobe kadam na ala kra shi santan fla fa shi san biduruni kele ajole no na ala kra ka ko bay ala ta ko fe ale na amba khadija nga bana ba to dale wasro kafri ba fla ba krana krala do ya abu jahali do umayyah ibn khalafi ala kira nana ma ko fa me fe ka kuma kan kilim pedi fo ne be se ka mun ka daluye eye kiyama kene ka ala ka hinela bana ba to dale kun korota ka ala kira laje ako muhammad ne ba do ina ni ciye be ciye kanda ba do ina ni ciye be ciye ka ngabe fe ne ka kuma min fo ni nya fo nsa tola wal man salim ko fe mo be na goshi kon sa tola kara kafiri fisri wale nsa tola kara jitoy nyemo ke o kata sarabla otumantina seka kuma ni fode ruwadu la ko abu jalin don ba kira ba ki kana fode ikana bon fa ka tagasala kana tugi dingen no fede ka ko nti seka fo iko ninga ko kadin me la ilaha illallah muhammadur rasulullah netina seka fo no ten salen ko mo go be nan kushin ko fede na kila shukan ki nyako de joro me koko ibora yan ka ba ha nala madin haklu taraka ba farkoloti lafiya kafriya mai alakira sallallahu alaihi wasallam ako way taray makanda afa sale no Abu Talib ko wallahi mina ala dili alaka yafima foni ala ko kon ganake sastaghfiranna lak Allah ma lam unha mina nyini ala fa alaka yafima madama lamman bali akelila alakira yo bada yoro mina ala ayajige kalamani kadi jibril makaka na fa alakira alayhi salatu wasallam ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم
atinya nabi nyumai atinyam lim mu'mini tawye aw kay ya fanyini mo goye ma mi saraf lan ka fayaka ka kana kada aw kana kada kangar dara la kira yoro minan to konite i fahina mine chugo na sara kafiriya ka kana fa la ka yafa i de hina mine chugo na sara kafiriya ka kana ala dele kana mo gola bo kala ma am be samede wallahi janaja la am be maloyade note malo ko te ay ko mama aka islamaya aka so ala kola abanama ebi ka sella ebi ka suna e bonya soro karsa bana ka islamaya amurtira fabi kele atoy nana sara ikana maw fene to yoka mo wala janaja la de chagoroba chamay mo wala adin janaja la ka sura bado adin tisili imalo yara ka kila kasran me imam mo yala ma imasra la nyede kana sira mo nyede mo bina kuma mi foyi dena fli den shula fli ami wati mina bi kuma mo wala kungo bayre de ka nte musala ka yo angol meta sila kan sa me anga silita na fameta urobo fukuri bo uro dabada ni be musala kan atoy abana selimi ma abeta suranya min do rebe sa do to sola ere kana la fomo way ay fini mile ka shula ya kana na nay sode abata morku lay do to sola ka oklena fo kabru dona kata shudu ni mo mi yaw nyini ka fatura amma songa mo toro oro ni ka keku ni jana jado ke chogo furiye do ite do wokew akoma sala do to sola amma mo toro tugu ni anya tadro anya klenay ne akilla kuma tenen go few nani bela be do de yew chesri dowla o koni alaka ya fama kuma imagine ja fai alaka ya fama ngaye kuma fiede wala sai kana fa alaka ya fama kuma bebe ni ne no few mami sara kafiriya ka te fa alaka ya foma kana fa alaka ya fama kana fa alaka hinal abana aya ko ketewa abana e ame do ka kokoni alaka onya abana kafiri salen ko do yeni ne alaka konya afatora ka demunun to alaka kana doluma ala ko olu fatu dina jelen ka bana male min koni sara ale koni no a place shite do woni kono kana do o shikai yeno do tande mani musalaha mini manyumanya min yamblala ante fala ko da no ta kafiri shuta ka selam fe yawo ne akila be sancha mambo aka quartier la sare ka foko alma min bana ki siri shudo kaya marla ni benana fala anga ma misuru baka fawa selba ka keni fe shuka bebna seli misiri lawo na ameta selu ka musala de la de do magasra kayite drome karsa do ayule ka denge sara ameta sala ka o denge ka kote nyini ne na faare ka srafe ne filiye de wallahi filido denga mi sara ka la arabe chodi akarsa denga sa anteni denga mun ngoro do e bolo de otuma ko meseli misri gmena na gala ni be fere do yo e be selam fe ya me denga ko meselim e o klenu ko na kunte selire komi sira mi mbani nyogo chemu ko de finuta utuma nati seli ibe ya fadema netita kafiri ka jana jala nende fiyu ni almami ya plasible dron wallahi dine be nyagami o musalahanu no siram ano kan olu de kera sababi ni dine nyagami na ya a chama mbaka kuligi ba kera udan nwanzafe an woni ti dendo me amba fa do ameta kuma tani fembi kunya ala anti nyini nga yere ka kumeselewa fantigi be islamai anve kada ka mo bi femi na obi soro ka babana ni anyi suzoli jana ja fen fela fenta tigi ibe doy de se ba todu nga ka fem be glone ku memisirela aya yere dim misirema no tigi fatora hal almami te fega to ka jana ja abaka na ibuci ne ka nga ta ci do la tani jana ja komi somo jonjon reteni naw aba ko ke dizer la ka wira la fiati ya bani abana kada ka annata da me femi ka oti na wartigi doka sakare kono hal ni chima fo almami annato ka yibazu sirlembe fambe fe daga bana mablu jolembe yoro bela ala rebe yini ngale ke jon saraya jon ka shukubiya ko kansari kansari sar dun taraka kene bato de aka jina jay wati jmai adu mana na shuya nga morkula atara naimi aka na jina jaka nyina made ala rete yini ngal fushi ko ko la sa ala de be ke ma folo mun serai qur'an kalam wari saraka bo wari min fen wari ko mi fen ba le kom go kun o luwar mun minata onna taw ale bi glo de la bana shuka fushi de tela jam fa ya ni fen be shukuna otuma ganja ndo era la de mauka sayaba ka fuchu mi fena ka sayabi na fote donlo mata hatta tamuta karsa sara sayama nyine ko koy iga wati de masai na sera dongo do ifena beta ne na nyaga mine sera la fe be munefo iki jantu yere la ni kuma nunu ye ko de hakilina uta ka dama wala sanka na nyina nyira ko alaka hakili mandam na قل إني لن يجيرني من الله أحد
أجد من دونه ملتهدا قل أفوي تكوني إني إكادوني لن يجيرني من الله أحد ما شتسي كنكشي كبو على كمينلما ولن أجد من دونه ملتهدا نيرتي سمبي يورسرو على تنالا aha neti yoroshi soro kumeta merui ni ala feite nala kwa be mina fene fushi tise ka doni ni ala kamina lichi ninde tauhidu kuma qul inna salati wa nuski wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin ninde tauhidu kuma yiki ka fembe di alama ni yabe di alama ibe ala yi nofe waiti maluiti lebu fana aha إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا نبي أو تشلا كندو دي كما وكن يفنجمي إلا بلاغا نبي الله سلي دي كما من الله كبو الله يرولا ورسالته أنا لك تشيو نبي أكالك تشيو دي لسي أوما alaka kiboraka aw labo akalama netayo deda notaw shika kannatene bolo shika filitene bolo waman yasilla ngani mami ala susoni be kofe wa rasulahu kakachiden susoni be kofe fa inna lahu nar jahannam ko jahannama tasma de bo tigila mai khalidina fiha atigibe dume o tasma kono abada bada bolite ala ibedo jahannama kono ki jeni akono ko boli shital shuko tala duguse je tala wati be kelebe tasuma chelay jahannama mandeda asamara bi sena fukulam bi kuma glogi bi kana abrifini brilem bi ka sangulo yoye adu kolo yoye ire marakata yoro jahannama do yere bala deli ko ala mboni sokono say kam blay am fe ala ba fo ngaw blay ni nyaw blayati femfo ay ala blay an segena yansa o be bo sokono ko blay yoro were segoni ndamado o be kule ina fo kan gono flenga ci alamba nyini fe yambo yoro koro mi gansege antise ka sabali yan la jaba koro la jaba ni ayele malaika janama kono do de faralaka no te fensi bo ala koy mayna ala fi ala kan kishi ka ba toro na حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل أددا hatta nimma nunu mina tosa no ye kafiru ye mamunu bana alama ala krakata sira ko kodo ala ko bina toni la alaw de la yere chogoba yere klonge yere marasa hatta idha ra'u ma yu'adun ko bina tota ko fu la yuru nyogo yara femina nuyu ye unyela domi fasayalamuna ubina don odonde man adyafu nasira ma jumet deme ñogon la fulenu deme sira fe joni la fulenu wa aqallu adada joni fenega jamaka do asabi maga kafiru nyana kolu de demeleno katima ala kiraka alayhi salam abi maga kafiru nyana kolu de ka jamaka canka katima ala ka cidin ta ka alayhi salam ala ko layru ñogon yara femina nu nyeddara ko ye kiyama kenay ka kafiru to kiyama kenay ka bina dangene maya uye ja an be yere negere lawn de melente fushite an bolu anye ma Allah fuleunde wa qallu adada jama'irati no ko ani munu kumbe jela nyena obe ro jumede ajoba betununa adama de kafri fimba betununa ateson ashi kelenkele akajo la kiyama ko ala on de kar salafli ko kuma tal ni kafri kan nimisa kan anaka yere madoya kay kiyama meninten na fashidenya ale kadaka kunganka nyawati me okuma timera aha قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا قل أفوي قل شاران كذاك على كرابك كما كافروا دفع ما باني وقلتي دغيا قل محمد أفو إن أدري أي لا أدري nete adon aqribun ma tu'adun aw baka layru nyonya femina kasruwa ala ye femi layru tawiye kawati bina yala kasruwa am yaj'al lahu rabbi amada wal mantigi ala bina furance jande do aw nace neta don nete ko dogolen don da
aha ne ka dɔnniya dan ye ala mana mun fɔ n ye dɔrɔn k'o fɔ aw ye yala ala y'a fɔli min kɛ ni nin waati sera aw bɛɛ bi sa bi do wa sini do wa ne t'a dɔn dɛ walima waati ka jan de san 10 do ɲinan kɔ wa san 100 do ɲinan kɔ wa ne t'a dɔn ne dan ye dɔrɔn ka ala ka ci la s'aw ma nin dɔrɔn pe de ye ne dan ye aqaribun ma tu'adun am yaj'al lahu rabbi amada aw layru ɲɔgɔn ɲɛna fɛn min na a ka surun wa walima ne tigi ala bɛna furancɛ jan de don aw n'a cɛ ko ne t'o dɔn dɛ aha عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا عالم الغيب ala de ye ko dogolen dɔn masa ye a kelen pe fala yuzhiru ala ghaibihi ahada ala tɛ danfɛn si labɔ a ka ko dogolen kalama ala de ye ko dogolen dɔn masa ye dɛ danfɛn si tɛ yen kala bi labɔ a kalama dɛ istisnaw nana yan n'o tɛ a kun bɛ gɛlɛya dɛ ale kelen pe de bɛ ko dogolen dɔn danfɛn si tɛ yen k'i bɛ ko dogolen dɔn fo ni ala ye mɔgɔ min labɔ a kalama ko tuma ko dogolen dɔn masa don a ti maa si labɔ a ka ko dogolen kalama maa kelen pe na. إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ala de ye ko dogolen dɔn masa ye a ti maa si labɔ a ka ko dogolen kalama illa man irtada min rasul fo ni ala yɛrɛ jɛnna ciden min ma k'o labɔ ko dogolen dɔ kalama fa innahu yasluku min bayni yadayhi ni ale ala y'a ka ko dogolen di ciden min ma ala bɛ kɔlɔsili mɛlɛkɛ dɔ bila o ciden ɲɛ tilenna wa min khalfihi kɔlɔsi mɛlɛkɛ dɔ bɛ bila o ciden kɔmala la rasada minnu bɛ makɔnɔnin na dɔw ko ka jugu makɔnɔ n'u k'u bɛ fɛn kɛ ala ka cidenw na ka juguw kɛlɛ walima k'u gɛn walima k'u sama k'u lafili o kɔrɔ ala ka ciden ye ko dogolen fɛn o fɛn fɔ ala de y'a labɔ a kalama n'o tɛ ala kira tɛ ko dogolen dɔn dɛ n'o tɛ a ye kuma dogolen caman fɔ dɛ hali kiyama taamasiyɛn nin y'a taamasiyɛn nin ye kira y'a caman fɔ a caman kɛra dɛ a camanba de kɛra munna ka da ka ala de y'a fɔ ala kira ye sallallahu alaihi wasallam o de ala kira labɔ a kalama hali kuma dɔ la a ka baroda la sigilen a b'a ko cɛ dɔ bɛ tɛmɛ sa ko arijinɛ kɔnɔma don yɔrɔnin kelen dɔrɔn i b'o cɛ fana tɛmɛtɔla ye ala de y'a fa ye o de kama ala kira bɔra a kalama sallallahu alaihi wasallam ko dogolen maa si tɛ ko dogolen dɔn fo ni ala y'a ka ciden min na bɔ o kalama n'o kɛra a bɛ kɔlɔsi mɛlɛkɛw bila a ɲɛ tilenna a n'a kɔmala la minnu b'a ka makɔnɔnin kɛ o kɔrɔ minnu b'a ka baara kɛ ni ale ala ka yamaruya ye aha ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا ليعلم ala bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ k'an kɔrɔbɔ walasa masaba ala k'a dɔn an qad ablagu risalati rabbihim ko ciden ninnu y'u tigi ala ka ci lase wa ahata bima ladayhim fɛn o fɛn bɛ ciden ninnu bolo ale masaba ala ka dɔnni y'a bɛɛ lajɛlen meleke wa ahsa kulla shay'in adada fɛn o fɛn bɛ yen k'ale ala y'a bɛɛ kɔnte k'a bɛɛ jate bila ale ala yɛrɛ fɛ nin ye masa ye dɛ k'a dɔn a ye ci lase wa ala y'a lase kelen fɛn o fɛn kun b'aw bolo baara kɔnɔna na ala ka dɔnniya y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada fɛn o fɛn bɛ yen k'ale ala y'a bɛɛ jate minɛ k'a bɛɛ kɔnte kelen kelen a si tɛ dogo ala la wa bɛɛ lajɛlen minɛlen don minɛn kɔnɔna na maa ka sɔrɔw an ko aw ma k'u taabolo de ye nin ala ka masaya ko kuma fɔ kuma kɔni daminɛra ni mun ye o ye jinɛw ka lahalaya ye ka tila kana laban ni masaba ala ka ko ye ko dogolen ko kiyama ko kafiriw ka lahalaya ka ko laban ni o ye o tuma suratul jinni ale fana bɛ ban nin yɔrɔ la ka bɛn aya 28 ma o b'a to an bɛ bi darisu fana bila yan ni Alahu taala jɛna ni a ye ni masaba ala ye sigida wɛrɛ yira na insha Allahu taala an bɛna don suran kura la suran min tɔgɔ ko suratul muzammal aw muzammil ni Alahu taala jɛna ni a ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'o sigida yira na ala ka hɛrɛw k'an ye ala k'an sabati k'an sutura وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.